الو صورة غلط دي زران جاير له تفضل جاير له تفضل يا اي اقول له يا فين لا تنزل كده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تعريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلهان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان
ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان. وبيد وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزانا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن. وأكرمنا بكرامة القرآن إنك أنت السميع العليم. وتبنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن. والبسنا بخلعة القرآن. وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. وأدخلنا جنة مع القرآن. وأرحمني رحمة سيدنا محمد القرآن. اللهم اجعل القرآن في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شهيدا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رحيما. وبيننا وبين الناس سترا وحجابا. وبيننا وبين الناس سترا وحجابا. وبيننا وبين الناس سترا وحجابا. وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وآفنا بعناية القرآن. ونجنا من النيران بكرامة القرآن. وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن. وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن. وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء قلانا وبالدال دنوا وبالذال زكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفى وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارا وبالظاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فلاها وبالفاء فلاها وبالقاف قربا وبالكاف كفايا وباللام لطفا
ذكرى وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلا وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وإلى أرواح أهل بيته عليهم السلام أجمعين وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا في مزار شرفنا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا في مزار شرفنا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا في مزار سرفنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أمنا بسطة تراوري اللهم بارك لنا في أمنا بسطة تراوري اللهم بارك لنا في أمنا بسطة تراوري واجعلها من أهل القرب والاصطفاء وافتح لها أبواب رحمتك والهنا والبسها لباس العافية والنور والصفاء. اللهم يا حي يا قيوم اجعلنا زوار هذا المزار في حفظك وأمانك واربط قلوبنا واربط على قلوبنا بذكرك وارزقنا صدق التوجه إليك وحلاوة مناجاة بين يديك. اللهم اجعل هذا المزار مقام بركة وخير تقضى فيه الحاجات وترفع فيه الدرجات وتجاب فيه الدعوات وتمهى فيه الزلات. اللهم بحق سيدنا محمد سر الأسرار ونور الأنوار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ola ya rabbi amraka domunke amraka do kalam fefeke alaka bela jelimine anyi barkanu wasa alako di ambela jelima nala sona bi ka be 21 3e mois 2026 do mana dugono mazaru shirif lala bahabuddin kamaluddin fakhruddin sayyid sharif usman madan haidara afia nala sona kana faranyoka barka nyini do nyini do kakila ka wole nyumon do ke ka fo ani munun jera ka yirula ka fo amanyino ko ka yini ala fama fe ya rabbi am masaw am mokew silame fure bela jele ya rabbi daba nyuma ala ka kuyi shija ani kenya ala ko di ama ya rabbi basigi ani be kelenya ani nyoma kanu ala ko sabati ala jamana bakono ani jesla na jamana be kono wala ka bela jele fo ko bela jele barkada Bahabuddin Kamaluddin Sharafuddin Hujjatul Islam wal Muslimin Fakhrul Umma Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ka bismillah ka foka barkada ne ala sona mo chamay dem ñinu ke ka tla ka do ñini ka fo kana do ñini fondi ka fo ko wi anyini ala fe ni bele bele mu kama ala sona ku be mo kla do ya ke mo ko la di baga ka cham
amay ni ala fama fe ala kambe mo gla ala ka hereke ambe wala ne ala sona mi ko kumala nga président international atola président international an soru bela jele akumada akadi anga président mano adama sanoy ama fay ka bismillah ya rabbi ala ka hereka yi san jama mi ala bulu ala ko di am bela jele ma kirana sokama akara mo barka kama sallallahu alaihi wasallam président bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولما لا تندو كلا بركة كلا ولمن دون كان نماني كسيني على فكرة كان كتير محمد كان أنا سودينغو أنا كسبايما نيكا مجنون كنندي إبافة سببيما أمي دو كان سيدي أسير شريف عثمان مدني هيدرا سيجام بركما على كدي كراموما على كلامو كولوسي على كالاتنا أنا كدي ما بلا جني nambora ye ambe jama bela jeni fo jama kulu dama le be kenen kan e a folo ye karamo yere balmaw ye a flana ye a kanbaw ye a sabana ye a ya kalandenw ye an nana fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ mazar serifula an ka labaw ye ka taa an muso la fo ka taa bila mɔgɔ laban na dugawu mun kɛra ka hinɛ se u ma ala k'o kɛ duwawu mun kɛra ka hinɛ se u ma ala k'o kɛ ka duwawu ni yɛrɛ barika na wasa kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye ala k'o kɛ ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲa ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲa ala ka karamɔgɔ kɔlɔsi an y'a kalifa masa min tɛ kalifa ma tiɲɛ yasi kalan ni talayidu kalan ni kuranna kalan min kɛra ala ka nafa na barika di karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ ma a n'a ka zuriya bɛɛ lajɛlen ma o la kuma jan tɛ yen ka foli kɛ bɛɛ ye an ye kalandenya baara min kɛ ala ka nafa di an yɛrɛw ma an bɛ olu isilamu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ ko an ni karamɔgɔ bonya a ye karamɔgɔ bonya ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an yɛrɛw ye an ye tɔndenw ye ni dugawu kalan bɛ yen su tile a pɛrɛnnen bɛ ka baaraw kɛ an ye donc an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka a ɲɔgɔnna kɛbaga di aw yɛrɛw ma ala ka ɲɔgɔnna ba di a yɛrɛw ma o la an bɛna dan yan k'a fɔ ko ɲinan ye hɛrɛ ye ɲinan ye mazar serifula ka seli kɔfɛ dugawu kalan édition fɔlɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala kana danni ma ni ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala ka don an si kɔnɔ an kɛnɛma kana kɛ ni karamɔgɔ ye ni kɛnɛba nin kan sɔli ala rasulillah assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo k'u bɛɛ barikada u ka nin munya kuma la n'u ka nin kuma yɔrɔ ma o la an balakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a n'o ye hindu kulubali n'ala sɔnna kuma min na di ale de ma sisan an balaka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أي مغامرة الله أكبر بك أي هنا نعم أي نمانيك الله أكبر أي هنا أي نمانيك الله أكبر يا فو على جنبا دوكم بي نعم foyi t'a bolo mais a sirannen bɛ ala ɲɛ ala ye masa kabako de ala yɛrɛ t'i dɔn o de la ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko el karim waliyu bɛ siran nin tɔgɔ in ɲɛ ala minnu donna wo in kɔnɔ u bɛ siran nin tɔgɔ in ɲɛ kojugu el karim u bɛ siran ɲɛ ala t'i dɔn an karamɔgɔ ala t'i dɔn ni ala jɔnba in dumuni dɛsɛra denbaya bɛ min dun o dɛsɛra a kamana gɔnna olu ye mɔgɔw de don u bi sa u t'u tɛgɛ jan e ye ala kɔfɛ o de ye cɛw ye ala ka cɛw bi ten u bi sa u tɛgɛ ti jan e ye ala kɔfɛ u ti sɔn u ti sɔn a nana muso ko a ma ko denmisɛnninw filɛ k'u ma foyi dun k'u ma foyi dun bi
ni nga jugu dutigi ma dɛ sigatola ala kana sa ma ami ami ala so ala kana se an ma ami ala so ala jɔn y'a ka denw lajɛ k'u ma dumuni sɔrɔ ka kɛ a ma se ka to so kɔnɔ a bɔra a tɛ se ka to yen Allahu akbar bibo i tɛ se i tɛ se Allahu akbar bibo a bɔra a y'i miiri n bɛ mun kɛ sisan ala jɔn wɛrɛ bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn dɔn wallahi Allahu akbar don ka fisa o ma a taara o fɛ yen ka salamu di o y'a bisimila o ko mun bɛ yen a ko n bɛ fɛ ka n ka du feere Allahu akbar n bɛ fɛ ka n ka so feere Allahu akbar n'an b'a f'u ye n'i b'a san n b'a feere Allahu akbar a ko i b'a feere mun na a ko yanni ala ka nɔgɔya ka na o ko a ma ko ala ka nɔgɔya man jan inna nasrallah la qarib Allahu akbar ala ka dɛmɛ man jan manja inna ma'al usri yusra Allahu akbar gɛlɛya kɔ ye nɔgɔya ye ka n'i ka du feere dɛ ka n'i ka du feere Allahu akbar a ko nka ni ala sɔnna bi ta k'an ka sɔrɔ n b'o d'i ma ka n'a feere Allahu akbar ala jɔn in wulila ka don so kɔnɔ fɛn min nɔgɔyara a ma a y'o kɛ minɛn kɔnɔ a nana di ala jɔn in ma ka na du feere taa nin di denbaya ma Allahu akbar ala jɔn in a y'o dumuni minɛ a nisɔn ka di a denw bɛna fa Allahu akbar o cɛ a bɛ kaare yɛlɛmɛ a ɲɛ bɛ muso dɔ la den saba bolo b'o bolo الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صل اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اغفري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر السلام عليكم بلمجما أنا مسما ألا تنونيكو فيك ألا بركدا كألا فو كألا ولي نماندو كصدق أن النبي نمان بين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أمي ألا فو أمبا بركدا واتي بلا جليلا alami naye on kerengere bi dunyayna bi wulada barka mayna ni kene barka may kono ni so barka may kono kabbeni anfa ani ankaramo e sayyid sharif usman madan haydara ali nyekun lena na tando ambe ala tanu ka ala barka da alhamdulillah ne dondo sisa ne kodoye ay kodo kenere ne ɲɔgɔnna maa fitinin ni waati min an ka cɛkɔrɔba ye an ye ɲɔgɔn fɔ a ko n bisimila ko du ye n ka du ye ko an ka taa k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la ne nana sɔrɔ a jɔlen de don a bɛ ka ne de kɔnɔ ne ye jɔnni ye nka a bɛ ka kɛ mun kama layidu ne tɛ dɛ layidu min bɛ ani ne ka cɛkɔrɔba cɛ sheikh munir haidara teriya ni jɛɲɔgɔnya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o farala alahu jati de kama ala jati de kama o farala bamakɔ ka bon dɛ bamakɔ ye duguba ye don min sheikh muniru fatura ne fɔlɔla ka maa fɔlɔ min wele o de ye seyidi sherif usman madan haidara ye ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw wele mɛ karamɔgɔ fɔlɔ min donna anw ka du kɔnɔ o de kɛra ale ye a don a donna waati min a y'a sɔrɔ ne bɛ kasi a ko ne bɛ kasi mun na ko ne ka kɛ cɛ ye ko wallahi ala ti aw labila sayyid sharif usman madan haidara an b'a fɔ an b'a barikada wallahi ala ma anw labila a bɛ gɛlɛya mɛ a ti tiɲɛ a bɛ gɛlɛya mɛ a ti tiɲɛ an b'a fɔ an b'a barikada an b'a wale ɲuman dɔn bari a ye anw dege ko dɔ de la a y'a jira anw na ko ja ko saya t'a bannen ye mɔgɔ dɔ bɛ yen o ye ɲɛdimi fura ye mɛ a ti kɛ kɔdimi fura ye
ale kɛra ɲɛdimi fura ye anw ye ka tila ka kɛ kɔdimi fura ye an b'a fɔ an b'a barikada ni anw y'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan sisan anw karabaraden an bɛna fo an kana kana zen jɔ ka an fa filɛ k'a fo bari waati bɛɛ an bɛna foli bila a la nka an fa mana a bɛ san 2 bɔ mun y'a kɛ bari anw tɛ jamana kɔnɔ o de kama an fa mana a ti ka anw ye ne nana ntɛnɛn tɛmɛnen bamakɔ n ko n tɛ taa segu fewu fo n kana zen jɔ a la k'a filɛ k'a fo ka sɔrɔ ka taa segu n nana o de la tan ka na foli bila a la n kɔni mana kuma yɛrɛ la koyi nka ni kuma dira i ma ale de ko n ka kuma o de la n bɛna kuma ɲɛna n mana kuma kama ya an b'a fɔ an b'a barikada an b'a ɲini ala fɛ an fa tun b'a fɔ an ye ko mɔnɛbɔsi an bɛ ala deli hali bi ala ye mɔnɛbɔsi d'a ma dɛ mɛ ala ka dɔ fara a kan an bɛ ala deli ala ka mɔnɛbɔsi ala k'o di an ni fami bɛɛ lajɛlen ma ala ka barika don an na ala ka barika don an ka baaraw la ala k'o kɛ ala ka cibaa kosɔn an b'a fɔ n ko a sanbɛ ala ka san wɛrɛ jira an na ala k'an ka sanw caya ala ka si ani kɛnɛya ala k'o di an n'a ma kuranɛ min kalan na anw ma siga a la fiyewu k'a fɔ kuranɛ in a dugawu a jaabilen don ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan siga foyi t'o la bari ala tɛ se ka anw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ in na k'a sɔrɔ dusukun ɲuman kelen tɛ anw cɛla yan an bɛ jɛn mɔgɔ dɔ la i b'a sɔrɔ o kama ala bɛ yafa bɛɛ ma ala bɛ bɛɛ lajɛlen mago dilan jɔnni sababu la seyidi sɛrifu usumani madani hayidara ale sababu la ala b'o kɛ o tuma an bɛ ala tanu k'a barikada an fana nana bɛn ni min ye an kun t'a dɔn hali nin bi yan nka an nana bɛn n'a ye de k'a kɛ an bɛ ala tanu k'a barikada k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn an b'a fɔ wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu ka segin k'a fɔ a ye anw b'a ka bila la anw y'a denw de ye i n'a fɔ an ye Sɛki Muniru den ye cogo min n'a mago bɛ anw na yɔrɔ o yɔrɔ hali n'a ye anw wele waraba da kɔrɔ anw b'a jaabi wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Sheikh Mahi Muniru Haidara k'i fo k'i barikada ɲuman ye koba ye mɛ ɲuman dɔn fɛnɛ a damana koba ye i Haidara ala k'an ni sara o la an bɛna kuma de fadilatu Sheikh Aliyu Badara Haidara an b'a fɔ a ye falyatafaddal mashkuran mukarrama Haidara Seydi Sɛrifu Usumani Madani Haidara a ka fɛn bɛɛ darisu de yarabi walanda ninnu ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma Sheikh Badara Haidara bisimila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ka foli bɛ naba bɛɛ lajɛlen ni wagati in ka foli di a Seydi Sɛrifu Usumani Madani Haidara ma n'a y'a sɔrɔ ala kira de ye kira tɔw kuntigi ye sallallahu alaihi wa sallam Usumani Sɛrifu Madani Haidara de ye duwawudenw kuntigi ye ala tɛ foyi kɛ gansan Basan Tarawele a ye sɛgɛn minnu kɛ a ka diɲɛlatigɛ la ka jɔ musoya jɔyɔrɔ min na a furucɛ ye ka furucɛ labato ka furu labato ka masaw labato parce que o saba de bɛ yen dɔ bɛ don furu la de k'a ka d'a ye dɔ fana bɛ don furu la de ko masaw ko ko n ka don a la mɛ min bɛ don furu la ka tila k'a furucɛ labato o muso de man ca Basan Tarawele an ye jateminɛ minnu k'a ka ko la o ye n'a bɛ mɔgɔ mɔgɔ ladi hali n'a y'a sɔrɔ a ka cɛkɔrɔba in fatura a mɛnna n'a bɛ mɔgɔ mɔgɔ ladi a b'u ladi ni mun ye k'aw kana sɔn ka nin kɛ ko parce que ko ba madani tɛ sɔn nin ma a m'a fɔ ale fa tɛ sɔn nin ma a m'a fɔ k'a masaw tɛ sɔn nin ma ayi a ko ba madani de tɛ sɔn nin ma a bɛ fɔ de ma ko furucɛ labatoli o denkɛ de ye fara biriki ye a Seydi Sɛrifu Usumani Madani Haidara n'ale kɛra tan o tɛ bali maa la n'a kun ma kɛ tan de o de tun bɛ bali maa la Usumani Sɛrifu Madani Haidara an b'i fo i ka hinɛ ani i ka makari la ka miiri i kɔmɔgɔw la an b'i fo o la
ni Usman Serif Madana Haidara bi a ye seli kɛ don ɲumana ya siranya do wa kabi Ala y'a da a ma siran a tagali dɛsɛ de do wa ayi o si tɛ a miirila jɔn de la bi a kɔmɔgɔ a miirila olu de la sinon fɛn min bi nin cɛkɔrɔba in bali ka taa tamani ka taa seli kɛ ye o ka koba ye dɛ mais n'i y'ale ye tɔɔrɔ la n'i y'a ye sɛgɛn na n'i y'a ye degun na dɔrɔn a yɛrɛ kama tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ kunko don o de la hinɛ bɛ ne minɛ kosɛbɛ seli don Ala b'a dɔn ne ɲɛji bɔra a nɔfɛ bari n b'a dɔn tamani ka gɛlɛ a ma cogo min na nka a kabakoya ma ne minɛ ale ye fɛnw ye a bɛ fɛnw ye yɔrɔ jan fɛ a bɛ miiri ka fɛnw ye yɔrɔ jan fɛ o de la dɔnkilidalaw y'a fɔ ka kuma na ko bani ye cɛw ta yɔrɔ jan o tɛ nafolo ye o a bɛ min fɔ bi i bɛna sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ wuli k'a lagosi o kama bi mais sini bɛɛ bɛ tila k'o tiɲɛ kelen d'a ma donc o kɔrɔ ye a ye cɛw dan parce que a bɛ